Ayiwa an balimaw ani ɲankuma an bɛ masa Rahamani fo ka barikada ka bɛn ni bi donya in ye n'o ye tarata ye mai kalo tile 5 ni ma fili k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni masa Rahamani ka foli ye k'a ɲini Ala fɛ Ala ka jamana in lakana, Ala ka jamana ɲɛmaaw lakana, Ala ka Mali bɔ janfa na. O siratigɛ kɔnɔna la an bɛ a fɔ Ejidenw ye parce que a kuma bɛ ka caya. Minnu kun kan ka taa Egyptɛri fɛ kuma jɛlen ye mun ye insécurité kuma min b'a la o tɛ tiɲɛ ye mais a kun sirilen bɛ dɔrɔn parce que an kun ye couvre-feu de kɛ donc ni couvre-feu bɛ yen avion kun ma na ka bɛn o ma mais o kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko avion yɛrɛ taji n'o ye kérosène ye a da gɛlɛyara kɛlɛ min wulila Iran o de donna a la kɔsa fɛ mais an b'a fɔ Ejiden bɛɛ lajɛlen maa ba naani kɔ ni Alahu Taala sɔnna ma aw bɛɛ bɛ taa Makan wa aw bɛ taa a tɛmɛ ni Ala sɔnna ma a y'aw hakili sigi agence tigiw nɔ tɛ nin ye maison de aji nɔ tɛ kow n'a taabolo don diɲɛ ko o ko wagati dɔ la gɛlɛyani bɛ don a la donc a y'aw hakili sigi minnu ma taa fɔlɔ bɛɛ bɛ se Makan ni Alahu Taala sɔnna ma en tout cas mɔgɔ mɔgɔ ka billet tigɛra maa ba naani ni kɔ a bɛɛ bɛ se minnu yɛrɛ sera an bɛ dugawu k'u ye k'u ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya bɛɛ lajɛlen Ala ka iji nɔgɔya bɛɛ lajɛlen nin b'a jira k'a fɔ ko Mali ye silamɛ jamana de ye nin b'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ min bɛ Mali la ko diinɛ ko kɛlɛ tɛ mais kafiri dɔw de b'u ka kafiriya la mais diinɛ ko tɛ sinon jamana min kɔnɔ ni maa ba naani bɛ taga iji la o dun ye dɔrɔn agence dɔw de faralen ye ɲɔgɔn kan o t'a bɛɛ ye donc an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'i hakili sigi ijiden bɛɛ ka hakili sigi jamana ɲɛmaaw u bɛ wulikajɔ la u ni agence tigiw bɛ wulikajɔ la a kana kɛ n'a fɔ agence dɔ nɔ ye nin ye ayi nin tɛ agence nɔ ye nin ye ko n'a cogoya ye donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ ni hakili yira ɲɔgɔn na n'Ala sɔnna ma taali bɛ kɛ ka ɲa seginni bɛ kɛ ka ɲa donc o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka bi sigi bɛ an ka jamana ɲɛmaa n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye décret dɔ taara n'o ye ŋaniya dɔ ye n'o ye gafe talen ka ale kɛ an ka ministre de la défense ye an ka chef d'état-major n'o ye général d'armée Umar Jara ye k'ale kɛ ministre délégué n'a bɛ f'o ma ministre min bɛ da jamanakuntigi kan n'a bɛ fɛ ka nin faamuya dɔrɔn o kɔrɔ ye ko jamanakuntigi yɛrɛ de ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔya ta ministre de la défense kɔrɔ de ye ko kɛlɛ ɲɛmɔgɔ donc jamana yɛrɛ kuntigi ko ale yɛrɛ bɛ kɛlɛ ɲɛmɔgɔya ta ni ma hakili jigin Bitɔn Kulubali la ni ma hakili jigin masa caman na a ye masa o masa dɔ ko wuraw don k'u ye maraw kɛ o bɛɛ tun bɛ kɛlɛ ɲɛmɔgɔya de ta komi anw de nana ka na tubabuw ka jamana dilancogo ka baara kɛ n'o ye o de la mɔgɔ t'a faamu mais nin kɛra diɲɛ dugu caman na a ma fɔlɔ Mali la a tɛ laban Mali fɛnɛ la mais Asimi Goyita ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔya fɛnɛ ta a ka kan ɲɛfɔli ka kɛ mɔgɔw ye o k'a faamuya an ɲɛ bɛ mɔgɔ caman na u bɛ ka bɔ ko nin kɔrɔ de ye ko fanga de ka d'a ye ko nin kɔrɔ de ye k'a bɛ fɛ ka fanga bɛɛ gɛrɛ a yɛrɛ la an b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna o kuma sigilen tɛ kala kan o kuma ye kuma fu de ye sabula jamanakuntigi yɛrɛ ko Sadio ntanyana mais ni Ala sɔnna ma dimi min donna Mali la Sadio ko la a b'a dimi bɔ n'ale yɛrɛ y'i jɔ Sadio jɔyɔrɔ la ne hakili la kumakan ani waleya u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ filanan caman bɛ ka bɔ ko jamanakuntigi k'a ye jamana ka sariya sunba k'a ye o suɲɛ ko o ma lawaleya n b'a fɔ maliyɛnw ma n b'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna a k'a faamuya k'a fɔ jamana yɛrɛ ka jamanaya sigilen bɛ fɛn min na a bɛ fɔ o de ma ko raison d'état jamana ka jamanaya jamana ka ɲɛnɛmaya o jamana ka ɲɛnɛmaya o de bɛ jamana ɲɛmaa bila ka nin waleya ninnu ta wa n b'a fɔ maa cɛ tɛ yen mun bɛ se ka n sɔsɔ n'a y'a sɔrɔ ko sariya sɔsɔ don an b'a ɲini bɛɛ fɛ u ka n'a fɔ an ɲɛna compétence bɛ Mali ka so jumɛn na n'o bɛ se k'a jira ko nin ye sariya sɔsɔ ye o tɛ yen nɔ hali n'a y'a sɔrɔ ko sariya sɔsɔ don cour constitutionnelle tɛ se foyi tɛ min bɛ se k'a jira k'a fɔ ko sariya sɔsɔ don mais n b'a fɔ an ɲɛna dɔrɔn nin ko in
a bɛ bila jamana ka jamanaya de kɔnɔ jamana ka yɛrɛya kɔnɔ jamana ka fɛngɛ kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko raison d'état donc o hukumu kɔnɔna la minnu ka kalan ma taa yɔrɔ jan n'u bɛ fɛ ka don maliyɛnw n'u hakili cɛ ko jamana ka constitution de violé la non nin tɛ constitution violé constitution b'a nɔ la mais jamana ka jamanaya sirilen bɛ nin de la o siratigɛ kɔnɔna la fɛnɛ n b'a yira o la ko in kɛra hakilina dɔ de kama fo de ka ɲɛfɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'i ye jateminɛ kɛ nin ye ka pouvoir militaire n'o ye sarasu fanga ye k'a ni politiki min bɛ ka jamana mara k'u fila kɛ bara kelen kɔnɔ maintenant ka fara o kan chef d'état-major min bɛ yen n'ale tun bɛ armée kunna k'ale yɛrɛ gɛrɛ président na mais ka tila ka perepereya ko n'a bɔra ministre d'état la n'olu bɔra yen dɔrɔn ale de bɛ na donc o kɔrɔ ko ministre min don fɛnɛ fanga b'a la kosɛbɛ mais an bɛ ɲɛfɔli min kɛ fo bɛɛ lajɛlen ka faamuya a kun président kun bɛ se ka Famukɛ Kamara wele ka kɛ ministre ye a kun bɛ se ka général Masawule wele ka kɛ ministre ye a kun bɛ se ka général Boyi yɛrɛ wele ka kɛ ministre ye général caman bɛ yen mun bɛ se ka kɛ ministre ye nin wagati in na mais fo ɲɛfɔli de ka kɛ jamanadenw ɲɛna o hakili ka fɛn dɔ faamuya kɛlɛ in kun de kun ye ka chaîne de commandement k'a bɔ yen chaîne de commandement bɛ bɔ yen ka bɛɛ bɔ i jɔyɔrɔ la taasira kana k'an bolo baara kɛcogo kana k'an bolo n'i ye nin cɛ kelen o kelen ta a kɛra Famukɛ ye a kɛra Masawule ye a kɛra général Boyi ye a kɛra fɛn fɛn ye n'i ye ninnu bɔ u jɔyɔrɔ la bi dɔrɔn i bɛ tiɲɛni de kɛ i bɛ yɛlɛma don chaîne de commandement na alors que an bɛ wagati min kɔnɔ sisan baara min bolodalen bɛ o ye ka baara to a nɔ la ka gosili kɛ a gosili cogo la pour que ka victoire sɔrɔ a victoire sɔrɔ cogo la donc a tɛ i n'a fɔ kun ma ta ko u ni ministre ma kan ayi mais a kun ye an bɛ ka kɛlɛ kɛ ni tagabolo min ye k'o kɛlɛ sen to a nɔ la bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la nin ko in ye wagati kunkurunin de a bɛ fɔ nin ma ko décision temporaire ni an ye nin an bɛ wagati gɛlɛn min kɔnɔ nin n'an kan ka Kidali tɔ bɛɛ récupérer ka jamana bɛɛ récupérer surtout gɛlɛyaba min b'an kan n'an bɔra nin gɛlɛyaba kɔnɔ n'an ye nin kɛlɛ jɔnjɔn ta président bɛ nin décision lasegin a nɔ la mais an bɛ yɔrɔ min na a dabɔ kun ye bɛɛ ka to i jɔyɔrɔ la o ye fɔlɔ ye filanan a dabɔ kun fɛnɛ décision bɛ ta armée ko la a kana sumaya président yɛrɛ ye ministre de la défense ale yɛrɛ kɛlɛkuntigi ye ka ban yɔrɔ décision tɛna sumaya o la bilen min tun bɛ chef d'état-major kunna n'ale bɛ opération kunna n'ale bɛ terrain dɔn n'ale ka adjoint fɛnɛ bɛ terrain dɔn n'ale samana ka na président kɛrɛfɛ o b'a to kuma o kuma bɛ fɔ politique sira fɛ o kuma kelen bɛ kɛ sɛbɛ ye dugumana na donc maliyɛn bɛɛ k'a faamuya ko nin fɛn in dabɔra walasa Sadio taara k'an to sira mun na k'o sira kelen ta k'o don ba la ka mɔnɛ bɔ jamanadenw na nin b'a yira fɛnɛ ko Sadio évangile min fɔra o de ye sira tagamalen filɛ nin ye donc n'an nana k'an bɛ yɛlɛmali dɔ kɛ ka dɔ kɛ ministre ye k'olu bɔ opération dɔ la a bɛ gɛlɛya don baara la donc bɛɛ bɛ to i nɔ la maintenant k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna a bɛ mɔgɔ minnu ka kalo-kalokan mɛn ko nin kɔrɔ de ye ko président dalen tɛ mɔgɔ si la ko président bɛ ka fɛn bɛɛ k'a yɛrɛ ta ye nkalon bi nkalon sini a sigilen tɛ foyi ka nkalon kɔ président ye nin kɛ dɔrɔn bɛɛ ka to i nɔ la bɛɛ k'i ka baara kɛ ko d'an ko ma o ye ko tiɲɛ ye mais n bɛ misali fitinin dɔrɔn di aw ma aw bɛɛ y'a ye sisan CNT kɔnɔ Maliki Jaw ye a ka bureau falen mais Maliki Jaw ka bureau falenna fɛn fɛn ye commission de président ye a ma sɔn a ci ka bɔ a nɔ la o fana ye stratégie dɔ de ye donc ninnu fana ka t'u nɔ la ka nin baara in kɛ a dabɔlen don baara dɔ de jɛlenya kama fo bɛɛ ka o faamuya donc maliyɛn bɛɛ ka bɔ fili la bɛɛ k'a ye k'a fɔ Asimi ye nin kɛ kun min na fanga diyaɲɛ tɛ k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ mais Sadio sara sa cogo min na balina wɛrɛ kana kan na opération bɛɛ ka surunya ɲɔgɔn na minnu bɛ terrain kan u ka continuer k'u ka baara kɛ pour que ka chaîne de commandement to a nɔ la opération fana ka initiative min bɛ yen ka baara in bɛɛ kun cɛ Kidali ko o yɔrɔ ko k'a ko bɛɛ ban o tagasira dɔrɔn de ye nin ye donc an b'o ɲɛfɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna bɛɛ ka baara kɛ ni o ye mɔgɔ si kana n'a bila i kunkolo la k'a fɔ ko président ye nin de kɛ ko ka dɔ fara a ka fanga kan wagati in de bɛ nin diyagoya président kan wagati kɛcogoya bɛ nin diyagoya président kan ani danayabaliya tɛ fankelen fɛ n bɛ min far'o kan président ma nin a kelen ma nin hakilina ta dɛ ani sirasi ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan olu yɛrɛ de fana ye nin hakilina di ko an ka baara kɛ tan donc k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna nin kuma ninnu
a tɛna foyi tiɲɛ sabula sarasu ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛnnen don ko la o yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn ko nin de y'a taabolo ye bɛɛ b'i nɔ la bɛɛ bɛ k'i ka baara kɛ jamana ko de don donc président ka nin an b'a fɔ a diyara an ye bi président ye mun kɛ ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ ko kalama i b'a sɔrɔ nin ka da a bɛɛ ye mais fo mɔgɔ ka fɛn dɔ faamuya tiɲɛ don président ye défense militaire ta mais mɔgɔ ka dɔn ko kɛlɛ kɔnɔ ko fɛn fila de bɛ yen la question de défense ani question de sécurité nin fɛn fila tɛ kelen an bɛ to ka nin de gɛrɛ ɲɔgɔn na sécurité halisa o bɛ Dawudu bolo b'a nɔ la mais la question de défense o de ye nin ye golomatiri tabɔ alors que o fɛn fila baara bɛ kɛ ni o de ye jamanadenw sécurité intérieure bɛ kɛ cogo minnu na jamanadenw kan ka lakana cogo min na à l'intérieur min ni champ d'opération tɛ kelen o de bɛ sécurité bolo donc nin bɛna o tɔ renforcer nin na fɛnɛ f'a k'a faamuya même la sécurité d'État ale ka baara caman ɲɛsinnen bɛ à l'interne minnu bɛ yuruguyurugu kɛ ani minnu bɛ ko wɛrɛw kɛ k'o baaraw kɛ k'o renseignements ta mais à l'externe baara bɛna ko de kan i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na n ka kuma na donc maliyɛn bɛɛ ka kuma bɛɛ ka hakili sigi u kana na maa minnu ma deli ka kɛ fanga in fɛ olu de ka kuma bɛ ni ko ko bɔra u b'o la gosi dɔw yɛrɛ b'a fɔ a tun kɛra vice président ye a ye coup d'état kɛ tan a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan o bɛɛ y'u kungo de ye anw bɛ fɛ bi o y'an ka jamana bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na donc n bɛ segin a kan ani sariya sɔsɔ u ti ɲɔgɔn ye sira la constitution ma suɲɛ constitution ma kɔn sabula sariya sunba yɛrɛ bɛ jamana ka jamanaya de ko fɔ wa ni hakilina bɛ tali kɛ jamana ka jamanaya de kan n'a bɛ fɔ o ma ko raison d'état kun min na yɛrɛ jamana bɛ yen donc ani nin ko ninnu ci tɛ ɲɔgɔn ye sira la n'i y'a ye an bɛ nin kuma fɔ a kun ye halisa ka kibaruya jɛlen di jamanadenw ma jamanadenw ka se ka faamuyali kɛ walasa maa kana don u n'u hakiliw cɛ maa kana na nkalon tigɛ u ɲɛ donc o de kun ye nin ye bamanankan na hakili la an bɛ se ka dɔɔnin fɔ a nanzarakan na pour que minnu fana bɛ nanzarakan mɛn n'olu bɛ an ka état de AES kɔnɔna la n'u bɛ Burkina n'u bɛ Niger n'u bɛ fan wɛrɛ fɛ ani panafricain minnu caman bɛ yen n'u tɛ tubabukan mɛn ka essayer ka a ɲɛfu bɛɛ ɲɛna donc n ye nin kuma min fɔ n bɛ a tubabukan fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna pour que bɛɛ ka faamuya donc o siratigɛ kɔnɔna la an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna an bɛna fɔ nanzarakan na c'est pour vous dire que pour mieux comprendre la nomination du président de la transition, ministre de la Défense et du chef d'état-major général, ministre délégué de la transition. Le président de la transition est considéré ici comme le chef de guerre et le chef d'état-major est le ministre délégué. Cette décision ne relève ni du symbole ni de la circonstance. Elle acte une mutation stratégique de l'État. Donc le commandement militaire n'est plus périphérique, il est intégré au cœur même de l'exécutif politique. Donc, en temps de guerre, la dispersion est une faiblesse et l'unité de commandement devient une nécessité vitale. Et donc, en ce sens, vous comprenez que cette décision du président d'être le ministre de la Défense n'est liée à aucune mention de la Constitution. Elle fait appel aux raisons d'État. Les raisons d'État l'exigent et le moment exige. Donc parler d'une violation de la Constitution, c'est un faux débat. Donc ce dispositif est exceptionnel et est assumé, encadré. Il ne substitue pas le militaire au politique. Il les fusionne dans une logique d'efficacité au service d'une stratégie globale où la victoire ne sera ni uniquement militaire, ni uniquement politique, mais totale. Alors, en cela, il faudrait comprendre l'objectif de cette architecture de puissance. L'objectif de ce premier point, c'est unifier le commandement. C'est décider vite, frapper juste, supprimer les délais qui coûtent des vies, instaurer une cohérence stratégique immédiate, sans rupture entre décision et exécution. Ça permet également d'aligner le politique et le militaire. Il s'agit de transformer l'intention en action, accroître la puissance opérationnelle, intensifier les opérations et reprendre l'initiative sur les zones stratégiques
imposer un avantage psychologique durable. Le troisième pilier, ça c'est la mobilisation pour la souveraineté. Il s'agit de rassembler la nation autour d'un cap clair, renforcer la légitimité interne par l'action, opposer à l'urgence une réponse ferme, lisible et efficace. Donc ce choix est un choix de guerre, donc un choix de responsabilité. Et en temps de guerre, seul compte une chose, la capacité de l'État à vaincre. Donc pour dire tout simplement que ce choix permet non seulement de maintenir la chaîne de commandement, permet à l'État de maintenir certaines dynamiques pour récupérer les zones pour la renforcer, et permet aussi de maintenir la cohésion entre les forces armées et de sécurité. Et donc, ce n'est ni une violation, c'est le cap du moment, c'est ce qu'il faut, et voilà, ça respecte à cette règle-là. Et il faut comprendre que c'est un dispositif temporaire pour pouvoir régler le contexte dans lequel le Mali vit. Donc voilà, en bref, la traduction en français pour nos confrères du Niger, du Burkina et les panafricains. Voilà, merci.